Denmisɛnninw kalandenw siniɲɛsigi ɲɛsigibaw sini sɛnɛ o bɛ daminɛ kabini bi san 20 ko ɲɛdɔli kɔfɛ sɛnɛko ta nasira fɛ segukaw fɛ yen bi na min ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada n'o ye Agri-Sup ye ale nana n'o ka na i coko Bamakɔkaw fɛ Sotiba ACI la université kɛnyɛrɛye ta min lakodɔnnen don jamana fɛ bi a fɔ ko min ye Agri-Sup ye Agri-Sup ale fɛ yen kalan ale bɛ kɛ licence la master ale ni doctorat a b'a fɔ ma ko LMD min ye u ka école karamɔgɔ jolenw ka bɔ diɲɛ fantan naani bɛ ani sɛnɛ dɔ b'an kɔnɔ sini sɛnɛ ɲɛsigibaw olu bɛɛ lajɛlen b'u bolo kalansen minnu bɛ kɛ u fɛ yen o ye agronomie ye zootechnie médecine vétérinaire ka taa se agrobusiness ma min ye DUT o diplôme bɛ sɔrɔ u fɛ yen licence ani master diplôme fana bɛ sɔrɔ u fɛ yen Agri-Sup ale ko kalaninjɛ o tɛ foyi ɲɛ f'i ka taa kɛnɛ kan ka taa ko ɲɛdɔn o la sa u kɛlen don k'o kalan sigi sen kan ni maa ma falenw ye minnu bɔlen don diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka na Agri-Sup k'ale kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye sɛnɛko ta nasira fɛ Mali jamana ale kɛlen don ka kɛnyɛrɛye sanayɛlɛ kalanso min lakodɔn sɛnɛko ta nasira fɛ an ka jamana kɔnɔ a fɔ ko Agri-Sup o hukumu kɔnɔna na sa kalanso belebeleba min bɛ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna ani Mali kɔnɔna na n'o ye sɛnɛko ta nasira fɛ Katibugukaw fɛ IPR IFRA a n'o bolo fana bɛ ɲɔgɔn bolo u kalekan de sa sɛnɛ n'o ye siniɲɛsigi kɛnɛ ye o kalanbaw o dɔnbaw o ni o siniɲɛsigi baarakɛbaw ɲuman k'olu sigi sen kan a ye boli joona a ka taa Sotibakaw fɛ yen Agri-Sup ka taa aw tɔgɔ sɛbɛn ni maa min ma se ka yen sɔrɔ u ka WhatsApp sira o ye 74 98 74 47 ye telefɔni sira o fana ye o kelen ye min ye 74 98 74 47 a ye boli a ka nkalon bɔ an da. Alamsala utikalo kile wɔɔrɔ san 2026 ka aw fo ka koɲuman dɔn ni sanga in na aw minnu sɔgɔlen no an na aw bisimila bi wula in na bamanankan kibaruya kɔnɔna la kɛnɛ min kan na an bɛna ɲɛfɔli caman kɛ aw ye Mali ani diɲɛ kunnafoliw kan an ka kunnafoli la bakuruba dɔ bɛna tali kɛ baarakɛdaw ni o ye foroba cakɛdaw ni kɛnyɛrɛyew olu ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɛmaya tun bɛ premier ministre bolo yaasa ka se ka kuma kɛnyɛrɛyew ani foroba cakɛlaw bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na fintigilakaw ye wulikajɔba kɛ Tabarashat ni ka taa sanubɔyɔrɔ dɔ mun tun bɛ juguw bolo ka o minɛ u la u ka wulikajɔ kɔnɔna la sefa wari miliyari 44 ko o de bɛna don kuranso kura fɛ mun bɛ kɛ tile ta ye pano yaasa ka se ka dɔ fara an ka kuranko kan Tɔnbukutu marabolo kɔnɔna la maa 300 kɔ olu de donna an ka fintigilakaw la minnu tun bɛ kulu marifatigiw kɔnɔ kɔfɛ kɔkan kibaruyaw bɛna taa ni an ye Benin jamana kɔnɔna la jamanakuntigi kɔrɔ Patrice Talon ale seginna ka na fanga kɔnɔ baw a kɛra sanfɛ wasabulon sena o ɲɛma ye farikolo ɲɛnajɛko bunakun kan Orange Mali ye musaka bɔ ka fɛn mun ye fima futi ka o dɛmɛ yaasa ka an ka entraîneur kura k'o ka saraw kɛ ninnu de an ka wulanda kunnafoli la kumaba dɔ ye an bɛna kunnafoli wɛrɛ fara minnu kan sɔɔni ka ɲɛfɔli kɛ aw ye a y'aw dangana. Yaasa ka foroba cakɛlaw ani kɛnyɛrɛyew ka u bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn faamu kɛnɛ kelen kan yaasa nafaw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na o siratigɛ de la baro kɛnɛ dɔ sigira mun ɲɛmaya tun bɛ an ka jamana premier ministre bolo général division Abdoulaye Mayiga ka se ka kumaɲɔgɔn bila sen kan ni u y'a baabu sigi ka sɛbɛnfura ko ani fo ka taa se bolimafɛnko ani dugu lasɔrɔli ka o bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an ka jagokɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ douane sɛbɛnfura ni a ɲɔngɔw ka se ka o bɛɛ lajɛlen nɔgɔya k'a kun ka kan ni kumaɲɔgɔn nafama in ka sigi yaasa foroba cakɛlaw ani foroba cakɛdaw o ni kɛnyɛrɛyew ka se ka kumaɲɔgɔn kɛ ni kɛnɛ in kan an ka jamana premier ministre ka fara jagokɛlaw ka kulu ani fo ka taa se sɔrɔ bosobaw y'a yɛrɛ k'a fɔ nin baara in a bɛ boli yaasa yɛlɛma kura mun ni an ka jamana ɲɛmaw ye o ta an ka sɛbɛnfura ko la douane ka bolo kan impôt fo ka taa se cikɛ ko bunakun kan kɛnɛya ko bolimafɛn ko lakana ko yɛlɛma kura mun donna la ka se ka nin bɛɛ lajɛlen ka o ɲɛfɔ diɲɛ mɔgɔbatigiw ɲɛnɛ yaasa sɔrɔ bosobagaw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na hakilina kura mun ni o talen don
sɛbɛn fura ko bunakun kan u ka se ka nafa sɔrɔ u ka baaraw la u y'a yɛrɛ k'a fɔ kuma b'o la fɛn mun ye majɛ minnu ni o bɛ kɛ sɛbɛn fura ko la ani blocage mun bɛ kɛ ka waati janw kɛ ka sɔrɔ sɛbɛn furaw ma sɔrɔ ko o bɛɛ lajɛlen ka a teliya nin siratigɛ na kɔrɔfɔw b'o la kosɛbɛ subahana mansin kura mun ni o digitalisation ye ni baaraw bɛ ka kɛ ni o ye yaasa ka se ka kow teliya ka maaw bila aranbaw la ka o bɛɛ lajɛlen ka o kɛlɛ ka o ban jagokɛlaw bɛ se ka teliya cogo min na k'u ka nafa sɔrɔ cogo min na u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko mali ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛn fura ko minnu bɛ a la baara bɛna se o bɛɛ lajɛlen de ma gɛlɛya bɛ jamana fɛn fɛn kɔnɔ an ka jamana délégation bɛ wuli ka taa s'u ma yaasa ka kumaɲɔgɔnw kɛ ni u ye jagokɛlaw bɛ se ka nafa sɔrɔ u ka baaraw la hakaja diɲɛ mɔgɔmatigiw olu ka se ka nafa sɔrɔ ka bɔ mali jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la kɛnɛ in kan an ka jamana premier ministre yɛrɛ k'a fɔ ko nin ye kɛnɛba ye k'a ka kan jamana jagokɛlaw kɛn yɛrɛ tigilamaw bɛɛ lajɛlen ka se ka jigi sɛmɛ jamana ɲɛmaaso la ko ɲɛmaaso bɛna fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen bila sen kan sɛbɛn fura ko kana kɛ sababu ye ka gɛlɛya lase maa si ma musakako o sira fɛ an ka finitigilakaw ka wulikajɔ kɔnɔna la finitigilakaw ka ɲɛmaaso yɛrɛ k'a fɔ ko an ka cɛfini tabaw ye baaraba kɛ u ti kalo tile 5 baara mun ni u ye cɛni cogoya 2 ka o bɛɛ lajɛlen tiɲɛ jugu tun bɛ ka nafolo bɔ ni o y'an ka dugujukɔrɔ nafolo ye ka sanu bɔ a tɛ sariya kɔnɔ ka kɛ o magoɲɛciw ye o siratigɛ la an ka finitigilakaw ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ u taara u ka nin sanubɔyɔrɔ jugu dɔ ka a so ci opération dugukoloko o de kadara kɔnɔna la olu masiri tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko u ti kalo tile 4 an ka cɛfini tabaw Tesaliti mara kɔnɔ u taara sanubɔyɔrɔw ni u tun bɛ k'u dogo k'a kɛ Bamancia walijɔ kɛlɛ tigilamaw ka kulu faraɲɔgɔnkan mun bɛ yen nɔ ni o ye jinɛmu ni FLA ye olu de tun bɛ ka nin baara in kɛ ko an ka finitigilakaw taara se u ma Tesaliti maa fɛn fɛn tun bɛ ka u susu baarakɛminɛ fɛn fɛn tun bɛ u bolo ka u bɛɛ lajɛlen yɛrɛgɛ ni ka u daji wa ko o siratigɛ kelen fana la an ka finitigilakaw opération dugukoloko o kadara kɔnɔ u ka munumunu salon n'u ka wulikajɔw ka sanga ni u ti kalo tile 5 ye Bamancia walijɔ kɛlɛ tigilamaw u ka daga dɔ tun bɛ yen nɔ ni o ye faraɲɔgɔnkan ye u ka maramafɛnw bɛ mara yɔrɔ min na a tun bɛ tabiri chat o kɔnɔna la an ka cɛfini tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko sanfɛ kɛlɛcɛw u ye nin daga in ka a sɛgɛsɛgɛ k'a larawi k'a dɔn k'a fɔ juguw ka minɛnw dogolen bɛ yen ka u susu ni ka a minɛn bɛɛ lajɛlen tiɲɛ maa fɛn fɛn tun b'a kɔnɔ ka u bɛɛ lajɛlen faga olu masiri tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko baaraw bɛ sen na yaasa ka se ka wulikajɔ minnu kɛra jaabi min kɛra ka a larawi ka se ka a ko kungo ni a ɲɛ ko yɛrɛ maaw la ni ka jigisigi di malidenw ma k'a fɔ k'an ka cɛfini tabaw bɛ baara la mali fan bɛɛ lajɛlen u ye wulikajɔ mun na yaasa lakana bɛ se ka sinsin ka maliden ni a bololafɛnw ka olu lakana kuranko sira fɛ an ka jamana ɲɛmaaw yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛ ka kɛ yaasa ka dɔ fara kuranko kan o siratigɛ la sefa wari miliyari 44 o de ye bɛnkan ye mun ni a kɛra juillet kalo tɛmɛnen bɛnkan mun n'a kun sɔrɔla an ka jamana ani farafina tilebiyanfɛ bolow ka banque ni o ye Banque Ouest Africaine de Développement ye o ni ɲɔgɔn cɛ o sɛbɛnfura mun ni u tun ye bɛnkan sɔrɔ a yɛrɛ la k'a fɔ a musakaw bɛɛ lajɛlen bɔra ko kuransɔrɔ sira ni o ye centrale solaire ye o belebeleba o ka sigi Kulukoro mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya ko cɛtigila o kɔnɔna la ko ni kuransira in wulikajɔ mun n'a bɛ ka kɛ an ka jamana ɲɛmaaw fɛ a laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka mali kuranko ka a basigi ka dɔ fara kuran sɔrɔ cogo sira minnu bɛ an bolo kɔrɔlen ka u kologiriya ni ka dɔ fara o kan yaasa maliden bɛ se ka kuran sɔrɔ u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin baara in a musaka bɔra ka ban wulikajɔw bɛna daminɛ baara kan ka kɛ dugukolo mun kan o bɛɛ lajɛlen baara bilala sen kan ko nin kuran solaire ni o ye pano sira ye a bɛna kɛ sababu ye ka kuran megawati krati o 50 ɲɔngo a bɛ o de produit wa ko kuran marayɔrɔ ni o stockage ye megawati 25 hakɛ a bɛna se ka o fɛnɛ mara wa ko Kulukoro marabolo kɔnɔ ni hakilina ye an ka jamana ani Banque Ouest Africaine de Développement olu ka bolo ɲɔgɔnma de kɛra sababu ye ka musakaw bɛɛ lajɛlen bila sen kan wa ko baaraw bɛ ka kɛ yaasa ka se ka a lawaleya an ka jamana gouvernement ma caman olu ye wulikajɔ kɛ ka taa se Bole ni ka taa u ɲɛda denmisɛn buruburunu olu ka lasago yɔrɔ kan ko ni lasago yɔrɔ mun kun ye ka se ka denmisɛnw ka mara don u kunkolo la ani ka se ka u segin ka u bila ɲɛnɛmaya kɔnɔna la u bɛ se ka ɲɛnɛmaya ɲuman kɛ ani ka bolomayɛlɛmali ka u kalan o la kosɛbɛ ko sifinnaka minnu filɛ nin ni u ye ko kɛ mun na sariya ti bɛn sifinnaka ninnu ka u corriger ni u corrigelen kɔfɛ u hakili ka cari
ani ka kalan kɛ u kun o baara mun ni a bɛ ka kɛ sifinnaka ninnu kun bole an ka jamana gouvernement maa caman taara i ɲɛ da o kan nɛɛma kun bɛ minisiri mun ka ca o ɲɛsin bɛɛ kiriko ani adamadenya akɛw la pasali Mamadou Kasoge bolo ka fara a balimakɛ minisiri wɛrɛw kan ni o ye farikolo ɲɛnajɛ ni sifinnakaw ka minisiri ye muso du ni denbaya minisiri olu bɛɛ lajɛlen taara o ɲɛda ni sifinnaka ninnu kan u y'a yɛrɛ k'a fɔ bole kɔnɔna la baaraw kɛnbɛ ani latigɛ bɛɛ lajɛlen kɛnbɛ yaasa sifinnaka ninnu ni u labɛnna ka fɛnw k'u kun ka ladilikanw di u ma u bɛ se ka nin walejugu u ye minnu kɛ ka olu dabila cogo min na ka u dɛmɛ ni ka u don bololabaara ni a yɛlɛmali a ɲɔngo kalanbolo mɛ kɛ u kun kɛnyɛrɛ ye u bɛ u degi o la yaasa u bɔ bɛ kuma min na kaso kɔnɔna la o b'a sɔrɔ u ye fɛn caman kalan o siratigɛ de la ko nin taama in a bɛ don o de kɔnɔna la yaasa ni sifinnaka ninnu bɛɛ lajɛlen ka hakɛ o ni mun ka kan hali n'a sɔrɔ u lasagolen don u ye ko kɛ mun tɛ bɛn sariya kɔnɔ k'u ni hakɛ mun ka kan ka o k'u ye ka maanifinya don u kɔnɔna la faso kanu ani fo ka taa se jamana ka nafolo o lakɔlɔsili ka o don kanu na faso kanu ka o don o dusukun na ko nin ye o n'a damata kalan de bɛ kɛ ni sifinnaka ninnu kun an ka kiriko minisiri yɛrɛ k'a fɔ a nisɔndiyalen nɔ baw ko sifinnaka ninnu minɛ bɛ cogo min na bole a bɛ maa munafa wa a bɛ jigisigi di k'a fɔ ni sifinnaka ninnu u taara ko minnu la lasagolen u bɛna o kow dabila wa u bɛna bɔ cogo la cogo min ni a b'a to u bɛ se ka ɲɛnamaya ka a faamu an bɛ taa seko ni dɔnko bunakun kan danbe kɔlɔsibagaw ni o ye an ka maaw ye minnu bɛ baara kɛ seko ni dɔnko kɔnɔ olu tun ye wulikajɔ bila sen kan yaasa ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ maa minnu ni o ye fintigilakaw denw ye dolantan ani fo ka taa se basikɛti ma o baaraw de kun cɛli kɔnɔna yɛrɛ mɛ k'a fɔ Amadu Jabate ani fo ka taa se Mahaman Ɲare olu de tun bɛ yen nɔ seko ni dɔnko minisiri Mamu Dafe tɔgɔ la yaasa ka se ka nin kɛnɛ in kɛ nin farikolo ɲɛnajɛ k'u y'a bila kalan de minɛn kɔnɔna la bawo kɛnɛ in kan u ye ɲɛfɔli kɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛla ninnu bɛɛ lajɛlen sifinnaka cɛman ni a musomanw an ka jamana danbe ye mun ye an tabiyaw ye mun ye u ka se ka o la tɔbɔtɔ u b'aw ko denmisɛn buruburunu k'a daminɛ san 8 ka taa se san 15 olu de tun bɛ nin farikolo ɲɛnajɛ in a ɲɔgɔn kunbɛ kɛnɛ kan danbe kɔlɔsibagaw y'a yɛrɛ k'a fɔ sifinnakaw hakaja fintigilakaw denw ka fu ɲɛnɛ an ka damana danbe ye jumɛn ye u man ka tɛmɛ sira ni sira jumɛn fɛ u kan ka wale ni wale mun dabila ani fo ka taa se faso kanu o n'a damataw ko o de farala farikolo ɲɛnajɛ kan ka se ka o ɲɛfɔ sifinnaka ninnu ɲɛna yaasa u bɛ se ka an danbew ka olu dɔn cogo min na fala an tɛ fan fɛ. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Seko San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ Dunia Travel k'a ye jabala sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Espagnekaw fɛ yen Falaye Fajala Fofana ale kɛlen don bi Dunia Travel ka lasigiden ye Espagnekaw fɛ yen ale yɛrɛ kɔni tun ye billet ta Dunia Travel maaw fɛ Falaye a wasara a ka maaw taara u wasara o kɔfɛ sa a y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni tɛ se ka to ten f'ale n'u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a ye Dunia Travel maaw wele u ka nɛgɛjuru sira o ye 66 71 37 24 ye walima a bɛ se k'u wele fana 70 64 99 71 la yaasa u ka se ka Fajala Fofana sɔrɔ Espagnekaw fɛ yen an n'u bɛ se ka baara kɛ cogo min na hijita o hukumu kɔnɔna na. Tɔnbɔkutukaw fɛ yen nɔ DDR baaraw olu bilala sen kan sifinnaka maa 300 ani maa 94 olu mun tun ye marifatigiw ye kɔrɔlen ni wulikajɔw kɛra ka se ka u ladon fintigilakaw cɛma yaasa u ka se ka baara kɛ ka jamana kumabɔ o maa ninnu ni ladilikanw dir'u ma k'a fɔ u bɛna kɛ jamana kumabɔlaw ye jamana fintigilakaw ye ka baara kɛ ni jamana kanu ani fo ka taa se teni a kalikanw u ka baara kɛ ni o bɛɛ lajɛlen ye siratigɛ de la baara in kɛra ka sanga ni Tɔnbɔkutukaw ka marabolo ɲɛmaa gouverneur ale ka ɲɛmaaya kɔnɔ
fo ka taa se marabolo mun bɛ a kɛrɛfɛ ni maaw taara a bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko ni kulu marifatigi kɔrɔ ninnu ka se ka u don finitigilakaw la yaasa baara bɛ se ka kɛ cogo min na jugu olu ka kɛlɛ nin kɛnɛ in kan tawlenikaw ka marabolo ɲɛma ale ka lasigiden tun bɛ o kɛnɛ kan fo ka taa se finitigilaka ɲɛmaw ma ani DDR i yɛrɛ bolofara mun bɛ Tɔnbɔkutu o ɲɛma lieutenant colonel Amadu Konare olu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ ka fara maa minnu donna o sommaw ani dugutigiw ni ladala ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ in kan ka sanga ni a nafa ye Gawokaw fɛ yen nɔ ka sin di den ma ko allaitement maternel u ye wulikajɔw kɛ ka maaw wele hakaja musolakaw u ka se ka o wale in ta baw ko wale do kɛnɛ tigilamaw bɛ a mun fɔ musolakaw ye bɛɛ lajɛlen ka a matarafa o siratigɛ de la u ye nin baara in kɛ ka musolakaw wele bɛɛ lajɛlen ka se ka sin di den ma k'a bɛ kɛ sababu ye ka den mɔcogo ka a kologiriya kɛnɛ in kan u ye ɲɔgɔlɔnw ani fo ka taa se ka dɔnkilikanw minnu bɛ musolakaw wele k'u galabu fɔ ni bɛɛ ka se ka nin wale in ka a matarafa ni dugudenw ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen kun bɔn bɛ ka sanga ni sin dili den ma o nafaw ye Massenakaw fɛ yen nɔ musolakaw ka don ni o ye farafinna musow tɔgɔla don journée panafricaine des femmes o cadre kɔnɔ u ye o kɛ yɔrɔ ye ka maaw wele bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ji sanuma ani ka sigida sanuya u y'a bila o dakun kɔnɔna la ko diɲɛ kurukara la ni hakilina in taara Mali musolakaw ka sanga ni jamana ɲɛmaw ka hakilina ye ka bɛn san 2063 ma Mali kura ɲɛta sira o cadre kɔnɔ k'a ka kan musolaka bɛɛ lajɛlen ka se ka ji sɔrɔ ani musow jɔyɔrɔ ka bon cogo min na sanuyali ni bɛsaya walew o mun bɛ kɛ sababu ye ka kɛnɛya ko ka sinsin ko bɛɛ lajɛlen ka se ka o wale ni a ɲɔgɔntɔw kɛ bɛɛ bɛ wele ka se ka o baaraw kɛ Yorosokaw fɛ yen nɔ wulikajɔ mun kun kɛra ka fura di maaw ma sumaya bana o kɛlɛli cadre kɔnɔ ɛrɛmɛ k'a fɔ fura dili 100 sara la 96 kɛra o b'a yira k'a fɔ baara fanba o kɛra o siratigɛ de la baara kuncɛli la Yoroso kɛnɛyaso ka fara denmansaw ani dugutigilakaw ni ɲɛmaw kan bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in na o y'a yira k'a fɔ sifinaka maa 70 hakɛ maa 70 hakɛ olu de sera ka sumaya bana a kunbɛli furakisɛ ninnu ka o sɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen bɛ wele bɛɛ k'i janto nin wale n'a ɲɔngo la jango samiya waatiw ka se ka sumaya bana ka kɛlɛ hakaja ka bɔ sifinakaw la Segukaw fɛ yen nɔ wulikajɔ dɔw kɛra ka kalan bila maaw kunna yaasa o bɛ se ka ENA concours ka o labɛn cogo min na kalan mun ni u y'a kɛ kalo 2 kɔnɔna la so Segu maa minnu ni olu bɛ fɛ ka na ENA concours kɛ ni minnu bɛ fɛ ka taa bolofara mun ye sɔrɔkow ye olu ka se ka o wulikajɔ ni o baaraw kɛ yaasa o bɛ u dɔntaw kologiriya ka o labɛn ka concours waatiw ka olu kɔnɔ halisa Segukaw fɛ yen nɔ yɛrɛ mɛ k'a fɔ maa mun kɛ mɛ ka gɛlɛya sɔrɔ kosɛbɛ ko personne vulnérable maa 400 ɲɔngo hakɛw dɛmɛ taara k'a di olu ma Segukaw fɛ yen nɔ Segu marabolo fan bɛɛ lajɛlen olu nana ɲɔgɔn sɔrɔ Segu kɔnɔna la ka dɛmɛ d'u ma dɛmɛ mun ni u bɛ se ka u ka kalanw kɛ n'a ye cogo min na ni o ye kalanɲaminɛw ye saki kaye ni biki ni livre ka o di ni sifinakaw ma minnu somɔgɔw ka gɛlɛya ka bon kosɛbɛ ko o ye hakilina ye k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ sifinaka bɛɛ ni a ka hakɛ ni o ye kalan hakɛ bɛɛ kan ka o sɔrɔ o siratigɛ la ko jan kan ka to sifinakaw la hali n'a sɔrɔ o t'u ka so o waati la farikolo ɲɛnajɛ na sira fɛ Fema Futi ni Orange Mali ye u bolonɔ bila bɛnkan na yaasa ka an ka degedege karamɔgɔw ka ale ka saraw bɔ sefa wari $200,000 Orange Mali yɛrɛ k'a fɔ o bɛna o de di degedege karamɔgɔ ka sara la o b'a dafa $1 ani kɔ la Orange Mali a bɛ mun di ka Mali sɛnɛndolantan ka o dɛmɛ Falamete fan fɛ mun bɔra kɛnɛ kan kunungo an ka jango lajɛ. On applaudit cette signature exceptionnelle. $1,200,000 an ka samata sɛgɛw ka degedege karamɔgɔ entraîneur ka sara Orange Mali de bɛna i jɔ ni o ye ka fara ka dɛmɛ wɛrɛw kan a tun bɛ mun kɛ Mali dolantan ye n'i ye jatew bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Orange Mali bɛna $1 ni kɔ de don Mali sɛnɛndolantan na san o san nin ɲɔgɔn dalajɛ kɛnɛ ni sen fɛ bolonɔ bilala bɛnkan kura in na Orange Mali ani Fema Futi ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛnɛ ɲɛmaya to an ka jamana farikolo ɲɛnajɛ ni sifinakaw ka ministiriso bolo. Jalen no bi nisɔndiyalen no kosɛbɛ je pense que farikolo ɲɛnajɛ kanuba bɛɛ nisɔndiyalen no Mali supporteru mɔgɔ bɛɛ bɛ an ka jamana in kɔnɔ ni balontan ka d'a ye a kan ka nisɔndiya bi parce que nin ye fɛn ye mun tɛ kɛ fan bɛɛ i ka mɔgɔ sɔrɔ mun bɛ $800 millions don i ka balontan na kɔrɔlen o ka tila ka na $1,200,000 fara o kan k'i k'i ka sélectionneur ka musakaw kɛ n'o ye
je pense que fin nous akanga mo ni sonja et ni sonja le mbare robi et amba orange fo ko sobe o barala Orange Mali nyama soka fola ko senan dolantan ye fenye mun kadi jama e kosebe ko ore la ka cagada segona da mayra bela jelena abe kluin ko horma don haka jaka Mali senan dolantan la yiriwa na jien la je bibi na war de ballon ke war de ballon développer jamana mun bañi fani Europe ni Amérique latine no parce que war de ballon depuis 2005 nous encadrement faut corvaler war de bala tanye fait donc on est en chess sur l'angle bon comment entrer 3 nana on a fait gele aka do ko la tourner on met 200 millions francs à dafa 1 milliard 200 millions on va entraîner croissera donc war da fali 1 milliard na la jantre fait double na 600 ta sur Orange allez de Sénégal Fédération sponsorisée Orange allez de Côte d'Ivoire finance no chité 1 milliard de ballon ami 1 milliard de ballon parce qu'en dalé no eglu en dalé no nga ballon en bas donc bara de benani ani warde fana de binani bara de fana binani résultat kuna folla munumbe farkolo nyana ko srafe fogata se la pasal kulu ni o sporteur ye o bela jele ni jonyoga tare bawera ka fo farkolo nyana je ani dolantan franchir titanye foko gorma doni bagagnement ka soro ala alors am sega fo fédération malienne de football ale ni Orange Mali ulu kan ni partenariat ni be do de fra ali bi mi Mali bolontan ni takaka parce que bolontan dia kuma fo ibe mi musaka ko fo bolontan ta musaka ko parce que bolontan dépense ka bon ko surtout ni wari mo ka nga famia ka fo ko abna taka de karamo de de karamo de no Anthony da Silva donc partenariat korom ni do anana sisi kurai ka nafa la se Mali bolontan ma donc ambe do de ke ala kanyetaka c'est à Alissa donc à partenariat qu'on y a na fa bari be Mali bolontan ko sebe parce que ni un championnat ta ka lage et muso ta o cheuta et faut kata c'est catégorie fitini nunuma et kata c'est en compétition internationale ma Orange DB a bela jelen du koroma dondo mais amina akila jigé Alissa ko akilito muso bolontan de la ko sebe benana jaran parce que Orange do francs worka entraîneur sarabola donc ayame mufo ni on code parce que ni ame inasam en drone de inasam ye mali ko mimbe volontaire parce que di fembe no fait et puis on est Orange ka partenaire de une fédération ka partenaire non nana kada avena signé mais o jara ya buenama bolno blalu seben frawla chaque géant dili ka forba chauta o karaka kana kunche sporteur ka kulu ka soro ka ubla uflan de bela ni ka mawni sonjanu ka foli kanye jamana kɔkana kibaru bɛna taa ni an ye Benin jamana kɔnɔna la jamana kuntigi kɔrɔ Patrice Talon ale sugantera alamisadon in na k'a kɛ u ka sanfɛ wasabulon senna o ɲɛmaa ye a bɔlen jamana kuntigiya la kalo damadɔni dɔrɔn a seginna ka na jamana marayɔrɔ dɔ ɲɛma ni o ye sanfɛ wasabulon ye a yɛrɛ k'a fɔ senna ye maa 25 bɛ a la minnu ni olu bɛɛ lajɛlen ye ɲɛmaa kɔrɔ ye ni u ye baara kɛ jamana ɲɛmaa caman kɔnɔna la a dɔw ye kiritigilamaw ye dɔw ye wasabulon kɔrɔw ye ani fo ka taa se minnu bɛ ni u dɔn bɛ kosɛbɛ Benin jamana politiki ko bunakun kan Côte d'Ivoire jamana ni Burkina Faso ye bolo ɲɔgɔnma kɛ yaasa ka se ka u ka dancɛw ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ ka u yakubaya pɔri mun bɛ Abidjan kaw fɛ yen nɔ port autonome d'Abidjan u y'a yɛrɛ k'a fɔ u labɛn bɛ ka se ka Burkina Faso ka dɛmɛ u ka minɛnw bɛ se ka tɛmɛ cogo min na wa ko ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa jagokɛlaw bɛ se ka nafa sɔrɔ o sira ninnu na cogo min Nigeria jamana kɔnɔna la fintigilakaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u sera ka maa 300 ɲɔgɔnko ka olu de bɔ maa minɛlaw bolo bawo ni wale n'a ɲɔgɔnko ɲɔgɔn bɛ Nigeria jamana kɔnɔna la u bɛ taa sifinnakaw cɛ ka taa n'a ye fintigilakaw yɛrɛ k'a fɔ u ka wulikajɔw kɛra sababu ye ka sifinnaka maa 300 ka olu ni na kisi Ghana jamana kɔnɔna la fanga sinama tɔn parti d'opposition ni o ye nouveau parti patriotique NPP olu ye wulikajɔw boloda ka ɲɛsin jamana marabagaw ma u ka laɲini dɔ yɛrɛ k'a fɔ u kɛn bɛ ka bɛɛ fanga ni o ye démocratie ye ka u sen d'a kan liberté d'expression maa tɛ se ka kuma ko politiki ko bunakun kan fanga lapasabagaw
ani fo ka taa se fanga waradabagaw gɛlɛya bɛ u kan bibi na cogo sugu bɛɛ lajɛlen na o siratigɛ de la fanga waradabagaw yɛrɛ k'a fɔ u bɛ wulikajɔ kɛ k'a ɲini marabagaw fɛ jamana ka bila sariya kɔnɔ ni o ye démocratie bɛɛ fanga bɛɛ ka se k'i hakilina fɔ cogo min na Espagne ani Maroc ni ɲɔgɔn cɛ dugu min bɛ yen ni o ye Ceuta ye ni maa caman bɔra ko u bɛ tunga minɛ ta ka bɔ Maroc u kunda Espagne kɔnɔna la ni maa caman ni tora a la ni ka maaw jogin ni waati na u ye cakɛda kɛrɛnkɛrɛnlen sigi yen cakɛda minnu ni maa minnu ni u tunun bɛ bi ni u somɔgɔw bɛ ka u yɔrɔ ɲini ka u dɛmɛ yaasa ni maa ninnu ka se ka ye bawo ko dɔgɔkun tɛmɛnen maa hakɛ minnu bɛ yen nɔ bi ni o ɲamatugulen don o de ka ca o siratigɛ la ko nin kulu in sigira u bɛ ka wulikajɔw kɛ yaasa ka se ka maaw ɲini Surafiriki jamana kɔnɔna la u ka bayɛlɛmali yɔrɔ ni o ye usines ye olu bɛ maa kasi la bi bawo kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko baarakɛla ko bɛ u la ka sanga ni Surafiriki jamana ye fɛlɛ mun ta kɔsada in na ka maaw gɛn maa mun ni u ye dunanw ye ko o ko kɛmɛ sababu ye ka tila ka gɛlɛya de lase u ma tuguni ni Castor ni o y'u ka kin ye yɔrɔ mun na ni bayɛlɛmali yɔrɔ ka ca usines o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko baarakɛla ko de kɛmɛ ka u gan bi manevuru tɛ yen nɔ siratigɛ de la a kɛmɛ gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin Surafiriki jamana ma Haïti kaw fɛ yen nɔ kalataw u ye a waatiw bɔ yaasa kalataw bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ gɛlɛyaba bɛ jamana kɔnɔ maa caman kun kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ bandibaw ka damatɛmɛ walew ka taa bin maaw kan ko o kɔ de kama kalafili kun sumalen bɛ nka jamana ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ n'a ma ɲɛ ko wulikajɔ bɛ ka kɛ olu fɛ ka lakana ko sinsin u bɛna baara bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa ka se ka kalafili ninnu ka o kɛ Palestine jamana kɔnɔna la jamana ɲɛmaaw kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ nin waati na ko fura ko gɛlɛyalen don ani kɛnɛya tigilamaaw olu ka sara tɛ ka se ka sɔrɔ kɛnɛyasow kɔnɔ maaw dasilen de don maa tɛ ka se ka o furakɛ ka sababu kɛ gɛlɛya ye bawo ko o ni jamana min bɛ dancɛ kɛ ni o ye Israɛl ye musaka dɔ kun kan ka di u ma u ka musakaw de balan bɛ kɛnɛyako sira fɛ furaw tɛ ka sɔrɔ o siratigɛ de la diɲɛ naani tɔnba mun ka ca ɲɛsin bɛ adamadenya hakɛw ma olu yɛrɛ k'a fɔ jamana in bɛ gun mun kan bi a ka kan bɛɛ lajɛlen ka se ka fara jamana in kan ka u dɛmɛ bawo adamadenw mago bɛ jɔ fɛn kun fɔlɔ mun na diɲɛnatigɛ la o de ye furakɛli ye ko fo furako u ka se ka sɔrɔ Allemagne jamana ye Afghanistan jamana kɔnɔden dɔ ka a bila si mun bɛ kaso la bawo ko a ye wale kɛ wale mun ni ka taa mɔbili boli ka tugu yɛrɛ ka ɲɛsin maaw ma ko in kɛra san 2025 maa in ko san 25 don sifinaka don a ye maaw jɔlen de to dɔrɔn ka i tugu ka mɔbili boli ka taa se maa ma n'a kɛra sababu ye ka maa dɔw bɔnɛ ani na ni ka maa dɔw jogin o siratigɛ la Allemagne kiiritigilamaw yɛrɛ k'a fɔ ko nin sifinaka in a bɛ a si mun bɛ kaso ka o de kɛ ni ne bɛ dan siri an ka wulada in na kibaruya la mun sera ka fara ɲɔgɔn kan nin waati in na ka lase aw ma ka aw fo k'aw koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔn bɛ jani kibaruya sira bɛɛ lajɛlen na aw y'aw sɔgɔlen to anw na nɛgɛ kanɲɛ 21 ani Kasim Tarawele ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya wɛrɛ kɛnɛ kan yan'o cɛ ne b'a fɛ ko k'an bɛn nɛgɛ karafew ka diya wɛrɛ aw la o tun bɛ Falaye Keyita bolo. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu ko wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sitan Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da.